aw ni yantuma VOA Bambara lajɛlikɛlaw bɛɛ k'a to diɲɛ fan o fan na an b'a fɔ aw danse aw bisimila VOA ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnenli kɛnɛ kan min labɛnna ka bɔ Wagadugu Burkina Faso faaba kan ka ɲɛsin FESPACO ma. FESPACO n'ale ye farafinagun jabɔlaw ka fogoba ye o tako 28 b'a sen kan. Kunnafoni minnu b'an bolo o bakurubaw le ye nin ye. FESPACO kɛnɛ kan ja suguya caman le bɛ bi an bɛna ɲɛsin ɲɔgɔnlɔnbɔlaw ma. O tɛmɛnin kɔ an bɛna an da lase fana Mali ka jabɔla dɔ ma min ye Boubacar Sangare ye. Ale sera Wagadugu n'a ka ja ye min tɔgɔ ye hors de vie walima ɲanamaya ka sanu. An bɛna o fana walawala aw ye. O tɛmɛnin kɔ an bɛna kuma ka se Mali ka jabɔ kalanden caman le fana bɛ nin FESPACO nin kɛnɛ kan minnu ye o ka hakilinataw fana d'an ma. An bɛna nin kunnafoni ninnu bɛɛ walawala aw ye ɲanzan kɔfɛ. An ka ɲanzan lamɛn. Anw bɛ an ka foli lakuraya aw ye VOA ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛ kan ni a balimancɛ Kadɛ Tarawele ye. Kunnafoni fɔlɔ min b'an bolo o le ye nin ye. Nin FESPACO tariku 28 nin kɛnɛ kan ja suguya caman le bɛ i n'a fɔ ɲɔngɔlɔn. Mali ka sifin caman le fana nana ni u ka ɲɔngɔlɔn ye minnu kolɔni tɛ yɛrɛ Mali jamana kan. Vinabe Dena tun bɛ kɛnɛ nin kan ale bɛ nin kunnafoni ninnu walawala anw ye. A ɲɛfɔ. Mɔgɔja filimu dilanni ye fɛn ye min dɔnnen tɛ kosɛbɛ Mali la hali n'o y'a sɔrɔ Mali sifinnaka caman kɛlen don k'o sira minɛ a filimu dɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn da kɛnɛ kan FESPACO la. Nɛgɛba Tarawele ale ye mɔgɔja filimu dilanbaga ye. Animation de b'a to an ka fɛn tɛmɛnen ninnu caman bɛ se ka yira ale de la nɔgɔya la kosɛbɛ ka tɛmɛ filimu réel kan quoi. N'o y'a sɔrɔ mɔgɔja filimu dilanni malidenw fɛ o dɔnnen don kosɛbɛ jamana kɔ kan Mali kɔnɔ a tɛ o cogoya la. Cheikh Amadou Ouattara ale ye mɔgɔja filimu dilanbaga ye. An bɛ filimu minnu dilan ka na k'a d'u ma tiɲɛni yɛrɛ la an tɛ bɛn a ko de kan o de b'a kɛ. Bon film d'animation da ka gɛlɛn ni film réel yɛrɛ tourneli ye. Mɔgɔja filimu dilanni bɛ kalan Mali kɔnɔ kalanso la n'o bɛ wele ko Conservatoire des Arts et Métiers Balafasé Kuyate Bamako kɔnɔ. Daramani Mɛnta ale ye mɔgɔja filimu dilanbaga ye. A kalan bɛ kɛ conservatoire la mais plus aussi auto-formation de fana don. I b'a chercher internet sanfɛ. Mali mɔgɔja filimu minnu bɛ ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan FESPACO la o dɔ ye Turamagan n'o ye Nɛgɛba Tarawele ka filimu ye ani Fadi le village des transformés Cheikh Amadou Ouattara ka filimu ye o min yirala jama la. Vinabe Dena VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Hors de vie walima ɲanamaya sanu o ye Boubacar Sangare ka sɛbɛnnikɛ ja dɔ ye an min wele ko film documentaire. Ale n'a ka ja ye yaasa ka se ka tari kɛ FESPACO ka film documentaire ɲɔgɔn dan na. Nin kɛnɛ nin kan an balimancɛ Georges Asino tun bɛ yen ale ye laseli min sɔrɔ o le ye nin ye. Rasmane Kamalen mun si bɛ taa sanji 13 la. Don o don ale n'a terikɛ u bɛ jigin dama dingɛ kɔnɔ sanu ɲini na hali k'a sɔrɔ u ni m'a da fɛ. Sifin minnu bɛ kɔrɔbaya sanu bɔyɔrɔ la yala olu ka hadamadenya bɛ kɛ cogo di? O ɲininkali jaabi ɲinini o de nana ni nin film hors de vie hakilina ye Boubacar Sangare kɔnɔ. Don dɔ la de ne kun sigilen don ne y'a ye muso dɔ y'a denkɛni bamu a bɛ ka taa sanuyɔrɔ la. Donc ne ye n yɛrɛ ɲininka k'a fɔ nin denkɛni nin i bɛ taa sɔrɔ a wolola sanuyɔrɔ in kɔnɔ ye mais n'a wolola sanuyɔrɔ in kɔnɔ ye a bɛna kɔrɔya ye a bɛna kɛ mɔgɔkɔrɔba ye nin bɛna kɛ mɔgɔkɔrɔba modèle jumɛn ye ne ye nin question de poser n yɛrɛ ma ka sɔrɔ k'a fɔ n ko n bɛna film kɛ a kan donc n bɛna film kɛ a kan o de y'a to n taara n tun ye denmisɛn dɔ ye min ni san 16 ye n tugura a kɔ fo san 19 pour que k'a lajɛ a bɛ kɔrɔya cogo di nin yɔrɔ in na. Boubacar Sangare sanji 10 ɲɔgɔn de kɛ nin film dilanni na. Filmu in a bɛ ladilikan fana di denmisɛnninw ka kalan nafako la. Bamusa Farana b'o ɲɛfɔ an ye. Denmisɛnninw n'i y'o ye bɛɛ bɛ fɛ ka sanu baara le kɛ bɛɛ bɛ fɛ ka wari sɔrɔ nka ka taa sanu baara kɛ a gɛlɛya ka ca ka tɛmɛ donc ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ka denmisɛnninw ladi o ka école kɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni k'o yɛrɛ yiriwa. Boubacar Sangare yɛrɛ mun fana ye Mali ani Burkina Faso jamanaden ye ale jigi b'a kan k'a fɔ ko don dɔ la a bɛna se ka nin film in jira malidenw fana la Bamako. A ka di n ye n k'a jira maliyɛnw fana na bali sabu n'olu fana y'a ye u bɛna ye sanu bɔyɔrɔ en tout cas a bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ voilà donc ni sera kɔni ni occasion sɔrɔ la
a ka di ne yɛrɛ n k'a jira maliyɛnw fana na. Hors de vie bɛ ɲɔgɔn dan na waasa ka documentaire étalon d'or jɔnjɔn sɔrɔ. Georges Atino ka bɔ Wagadugu, VOA tɔgɔ la. Fespaco fana ye hakilin falen ye jabɔlaw ani jabɔ kalandenw fɛ. Nin kɛnɛ nin kan an fana sera ka gbɛrɛ ninnu kɔrɔ ka se ka hakilin falen kɛ ni o damadamani ye. Abi Sow tun bɛ ninnu cɛma. Ale ye min sɔrɔ o le ye nin ye. Fespaco ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛ ye. Sanfɛ kalanden minnu bɛ kunnafoni di ale ni jabɔ kalan na caman de tun bɛ nin kɛnɛ ye. Aramata Mayiga ale ni Regina Dena olu ye Mali sanfɛ kalanden dɔw ye. N nana ye film caman ye a diyara n ye n ye mɔgɔ camanw ye donc an ye échange camanw fɛnɛ kɛ n participer a master classe la tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye a bɛnna ma. N nana Fespaco la yan nɔ vraiment c'est intéressant. A bɛ mɔgɔ la ɲɛnajɛ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ a bɛ yɔrɔ caman minnu ka découvertes caman kɛ. Ni sifunaka ninnu ni ninnu caman siɲɛ fɔlɔ ye Fespaco kɛnɛ kan bɛna kɛ sababu ye u bɛna caman dɔn Afrique jago ko la i n'a fɔ Fatumata Cɔyi Kulubali ale ni Ajaratu Konate b'a ɲɛfɔ cogo min. N'i y'a jateminɛ ɲina formation panelu ka ca kojugu rencontre master classe donc o ka ca kɔrɔlen a tun b'a la mais a tɛ comme kɔni. Fespaco sababu la an ye filmu lajɛ an taara yɔrɔ caman na wa an ye Burkina yɛrɛ dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu yɛrɛ kɔnɔna an y'o fɛnɛ ye. Ni sifunaka ninnu y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini ye don dɔ la ka na n'u yɛrɛ tɔgɔla film ye Fespaco kɛnɛ kan. Abi Sow, Vinabe Dena, VOA Bambara. Ni ko Burkina Faso, i ko olu ka jamanatigi kɔrɔ Capitaine Thomas Sankara ni ale bɔnɛna ani na jagoya fagali dɔ la octobre kalo tile 15 san 1987 ani 7. O sera ka yiri mɔgɔnin dɔ labɛn ale ye. Fespaco jamaw olu sera ka taa u ɲɛda ni yiri mɔgɔnin nin kan. Mokhtar Bari VOA Bambara ka lasigiden fɛnɛ tun bɛ olu cɛma. Ale ye min sɔrɔ o le ye nin ye. Ni jamana ɲama ye kɛlɛkɛ jako la Burkina président kɔrɔw la Thomas Sankara don. Tasibila yɔrɔ min dilannen ne a tɔgɔ la maa caman bɛ tɛmɛ i n'a fɔ Soumaïla Traoré. Sankara a ye an ka jamana ni kunna wolo a y'a an ka jamana tɔgɔ bɔ n'a ka hakili ɲumanw ye. Jeunesse Sankara nana ka na jeunesse ni ka na an y'a yɛlɛ. Ni Fespaco senfɛ tasibila yɔrɔ min dilannen ne Thomas Sankara tɔgɔ la n'a su dalen bɛ yen kabini février kalo 23 san 2023 o dayɛlɛlen lo Falaki jama ye. Alima Togola ale ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye ka bɔ Mali la. Ne bolo an kan ka to ka monument ninnu tagama a b'a to i bɛ ka histoire dɔn a b'a to i bɛ bɔ ko caman kalama donc c'est important. Sifin bolo Thomas Sankara ye misali ye i n'a fɔ Mariam Sangare ka fɔ la. Thomas Sankara kɛra yo Afrique bɛɛ y'a héros. Il fallait que min na yan kana Thomas Sankara statue ye parce que mɔgɔ ɲuman de a ye min kɛ Afrique yɛrɛ ye a ye min kɛ Burkina yɛrɛ ye walayi tɔɔrɔsi t'a la. Kabini san 2015 jɔnjɔn dɔ sigilen lo Fespaco la Thomas Sankara tɔgɔ la walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Anw sera ka kunnafoni minnu kafo k'o bila aw senkɔrɔ VOA ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛ kan ka bɔ Wagadugu Fespaco tariku 28nan kɛnɛ kan o le tun ye nin ye. Nin tun ye a balimacɛ Kader Traoré ani VOA Bambara ka équipe minnu bɛɛ lajɛlen don Fespaco kɛnɛ kan. An b'a fɔ a ma Ala k'an bɛn ni siɲɛko wɛrɛ la. Assalamu alaikum.